kana wolo match bani me Cristiano Ronaldo kosɛbɛ na ay gɛlɛya dɔ sɔrɔ kunu match bani sponsor dɔ bɛ yen kosɛbɛ n'o ye Everton sponsor ye awɔ sponsor min don a ye Cristiano Ronaldo kanu yɛrɛ de a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ale kɛra Cristiano Ronaldo a bɛ ka téléphone kɛ tan a bɛ ka Cristiano Ronaldo filmer awɔ Ronaldo ka téléphone minɛ k'a fili duguma k'a ci a kanuba a yɛrɛ kanuba Everton sponsor de don cɛbura joto la i cira o min ci koyi donc min ye Cristiano Ronaldo a kumara bi CR7 a ko di ko cɛla ko ale dusu k'a dusu y'a kɛ parce que ko défaite kɔfɛ ko bɛɛ b'a dɔn ni mɔgɔ ye défaite kɛ kosɛbɛ a tɛ diya i ye o ye tiɲɛ ko dusu de y'a kɛ ko a bɛ min fɔ dɔrɔn k'a bɛ yafa deli Petini fɛ a bɛ yafa deli bɛɛ fɛ awɔ supporter minnu y'a filɛ nin k'a ka fɛn téléphone ci a bɛ yafa deli supporter ninnu fana fɛ a ma dɔ wɛrɛ fɔra a ko a bɛna invité a bɛna invité u ka match dɔ la Old Trafford awɔ k'a bɛna supporter ninnu invité i b'a sɔrɔ a bɛ téléphone kura san ka d'a ma ayi a b'a fɔ de burazi ni sugu ye nin kɛ ye ani ka baw la filan na ni tɛgɛ dɔ de bɛ n bolo b'a fɔ ko iPhone 13 de bɛ n bolo iPhone 13 kalo dɔw bɛ yen dɛ a ko kamera n'a ci la téléphone ko dɔrɔn tɛ bilen o sɔn ne maa mun ye bura cɛ ka baw la filan de la b'a fɔ iPhone 13 de bɛ n bolo téléphone dɔrɔn tɛ a bɛ wari ba d'a ma n'o ye Chelsea u ka dɔrɔn bɛ n'o ye N'Golo Kanté Ngolo wa ni Thomas Tuchel awɔ journaliste y'a ɲininka k'a fɔ wa match la dɔrɔn contre Real Madrid kosɛbɛ kana wolo match bani me Cristiano Ronaldo kosɛbɛ na ay gɛlɛya dɔ sɔrɔ kunu match bani